yala député fɔlɔ minnu sigira olu tun ye farafin ɲɛbali tubabu député fɔlɔ min sigira an ka jamana kɔnɔ o kɛra Fili Dabo de ye a wagati la an ka jamana a tun bɛ fɔ ma Sudan ani Niger Ɲame jamana olu fila de tun jɛlen bɛ u dɔrɔnlen tun bɛ député kelen de la Sudan ni Niger o la Fili Dabo nana a b'o député ya ɲini a taara jigin Mɔmɔdu Konate de kan a ka du kɔnɔ Bamakɔkura Mɔmɔdu Konate ka dunankɛ de don o de la Mɔmɔdu Konate ye campagne k'a ye ka don bɛɛ kan ka sɛbɛn ci jamana kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la bɛɛ ka vote Fili Dabo ka Fili Dabo sigi k'a kɛ Sudan Niger ka ciden ye Sudan Niger ka député ye a daminɛna ten de a ko ɲɛ ka ca caman t'o yɔrɔ kalama k'a fɔ k'a daminɛna Konate ka so Fili Dabo ka campagne o kɛbaga ye Konate ye a tun bɛ ten de donc tubabu tun tɛ o tun député élilen u bɛ taa Paris u bɛ taa tubabu ka député so kɔnɔ o y'a sɔrɔ o député so tubabu 700 b'o salle kɔnɔ farafin kelen o bɛ Sudan ani Niger représenté e ka kumakan bɛ se ka fara ci wa donc n'o bɔra yen ko ɲininkali kɛ ko premier ministre n'i y'a mɛn premier 1946 n'a bɛ fɔ a ma ko RDA an kelen ma tɔn dilan RDA in a kɛra kanbɛn de ye mɔgɔ minnu ni olu kɛra u ka jamana député ye tubabu kɛlen ka ɲɔgɔn kunkurunin k'a ye yalasa an bɛ député sɔrɔ a waati la député tun tɛ foyi ye fo ciden dɔrɔn ni i taara Faransi i bɛ se ka dɔ fɔ ten nka fanga t'i la se t'i ye cogo wɛrɛ si tɛ yen olu député de kan di ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan u ka tɔn dilan tɔn min bɛ se ka farafin jamana an ka tilebiyanfan jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ kulu kelen ye o kulu kelen o tuma na an bɛ fanga sɔrɔ an bɛ se k'an ɲɔgɔn k'a bɔ tubabu bolo o dilantɔ Fili Dabo wulila i ko a ye na tɔn sigi Bamakɔ n'a nana tɔn sigi Bamakɔ ne Fili Dabo ne fana bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a la n kɛlen bɛ ka parti fitinin dɔ dilan n'a tɔgɔ ye ko PSP o PSP fana bɛ fanga sɔrɔ o senfɛ sɔn kɛra o ma Côte d'Ivoire sɔnn'o ma Sénégal sɔnn'o ma Laginɛ sɔnn'o ma Niger sɔnn'o ma Gabon sɔnn'o ma Cameroun sɔnna farafin jamana bɛɛ sɔnna u ye kan di ɲɔgɔn ma ka don fɔ ɲɔgɔn ye u bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ k'a kɛ i n'a fɔ yanni sinikɛnɛ cɛ ɲɔgɔn dalajɛ bɛ kɛ Bamakɔ tubabukɛ Fili Dabo wele i ko e bɛ sɔn mɔgɔw ka taa ɲɔgɔn dalajɛ i ka jamana kɔnɔ u ka fɛɛrɛ siri Faransi la k'u firifiri ka bɔ Faransi bolo i ɲɛnama ɲɛna wa i kana sɔn a ma o tuma na enveloppe filɛ nin ye a n'a kɔnɔ wari ye i b'o bila i kun an bɛ avion d'i ma i bɛ taa Bamakɔ i bɛ taa congrès in saboter ka jamanadenw lawuli k'u su ka kɛ congrès ka congrès in kana kɛ Bamakɔ a ye enveloppe minɛ a nana Bamakɔ ka taa Bagadadi kɛnɛba in kan ka mɔgɔw wele k'u lasu congrès kana kɛ mɔgɔw tɛ ban congrès ma a don ala ka hinɛ na u fɛ Banyi a fana tun nalen bɛ congrès la taxi tɛ Bamakɔ a tun bɛ Wolofobugu boulevard de Sangare fɛ yen station Total kɛrɛfɛla ye a jatela tun ye yen a wulila sen na ka na Bagadadi kɛnɛba kan ka na fili sɔrɔ kuma na a y'a to fo fili tilala a ko kɔrɔ i tɛ kuma denmisɛnnin ma a ye kuma ta a y'a ɲɛfɔ a bɛ tila kuma la cogo min na n bɛ kuma yɔrɔ la surunya jama ye tɛgɛrɛ fɔ tugun k'a fɔ kɔrɔ an b'a la an bɛ k'a la an b'a soutenir o de la congrès in sera ka kɛ an bara 46 congrès bannen kɔfɛ a banna kan jumɛn kan u ko jamana o jamana an ka jamana tun tɔgɔ ye Sudan ka bɛɛ a ye fara jɛnsɛnli ma a ye fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ parti saba de tun bɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye bɛɛ jɛnna n'a ye Fili yɛrɛ jɛnna n'a ye fara kɛra ɲɔgɔn kan ka délégation dilan mɔgɔ 5 Fili ka parti tun ye PSP ye o ye mɔgɔ 5 bɔ Konate ta tun ye bloc ye o ye mɔgɔ 5 bɔ Idrissa Jara ka parti tun ye parti démocratique ye o ye mɔgɔ 5 bɔ
mɔgɔ tan duuru u sigira o ɲɛmɔgɔ a don o tun ye Makani Makumba Jabate ye ŋare la o de y'a présidé u farala ɲɔgɔn kan ka papier bɔ u faralen ɲɔgɔn kan o dugusɛjɛ gouverneur ye fili ye ko ayiwa i ma se ka congrès bali congrès ye sati minnu fɔ ko ka fara ɲɔgɔn kan i sɔnn'o fɛnɛ ma i tɛ bɔ a sɔnn'o fɛnɛ ma ka bɔ ka PSP kuraya RDA min kura dilanlen don k'o kɛlɛ fili tora o de la PSP la maliyɛnw y'a faamu don min na a dugusɛjɛ ka taa ɲɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fili bɛ baara min na a bɛ tugu ka fanga jukɔrɔma don ka farafin tilali k'o baara lacɛn o de tun ye PSP o wagati la mɔgɔw y'i fosi ka bɔ kelen kelen ka don RDA la kelen kelen fo ka taa PSP kɔnɔna k'a kɛ tomo ye mɔgɔ si tun t'a kɔnɔ ni min tun ye kisɛma ye fili yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko tɔ tɛ ko la a ye lettre min sɛbɛn k'a di Modibo ma k'a fɔ a donna RDA la a filɛ nin ye Amadou Diko Umar Amadou Diko min bɛ commission anniversaire la sisan o fa ka lettre filɛ nin ye k'a donna RDA la Amadou Diko yɛrɛ a y'a koɲɛ jateminɛ min kɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko sarti wɛrɛ t'a la a y'i to pari ka lettre min ci ka don RDA la o lettre filɛ nin ye a tɛ se k'a fɔ ko a forcera de i b'i to pari ka lettre ci Bamakɔ k'a fɔ ko n donna ton na o tɛ forcer ye dɛ i jɛnna n'a ye de o de la PSP ko dabilala fili ye PSP ɲɛmɔgɔw da lajɛ k'a fɔ an ka bɛn a kan PSP ko banna an bɛɛ donna RDA la an k'a ɲini an ka tɔndenw fɛ k'a ta Bamakɔ fo ka taa se fo burusi kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ n'i ye PSP i ka don RDA la o y'anw ka ɲinifɛn ye o y'anw ŋaniya ye o tuma na PSP ko ni RDA o kɛra o cogo de la ka fara ɲɔgɔn kan o kɛra san 1959 mois de mars tile 31 31 mars 59 a document bɛ yan ni min b'a fɛ ka sɛgɛsɛgɛ an b'a d'a ma a k'a lajɛ ni min b'a fɛ ka photocopier i b'a photocopier i b'a mara i bara o tuma na kɛlɛ daminɛ congrès fili y'a fɔ ko congrès ka na ka tila ka congrès janfa ka tila ka RDA kɛlɛ ka sɔn RDA la ka don RDA la a donnen RDA la a kɛra conseil technique ye ministère de l'éducation na k'a sara kɛ 280 000 francs CFA par mois o y'a sɔrɔ ministre tun bɛ sara 100 000 francs donc a tun b'o sigi de la ka bureau dilan ye comme ministre tacogo ka mobili d'a ma comme ministre cogo ka essence d'a ma comme ministre cogo ka chauffeur d'a ma comme ministre cogo ka tila k'a yamaruya a diyara ye a ka na baarakɛyɔrɔ la a ma diya ye a ka to so cogo min ka d'a ye dɔrɔn bonya ani karama a tor'o de kɔnɔna na indépendance nana a don 22 septembre n'i y'a ye munumunu ka na se 22 septembre ma o de nin ye 22 septembre y'a sɔrɔ maliyɛn bɛnna cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ tun ye kulu kelen an bɛɛ donna da kelen fɛ a don ka bɔ da kelen fɛ a don Modibo ani Fili Dabo u tun bɛ tribune la ɲɔgɔn bolo congrès bannen k'a fɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ k'a ta bi ma jɔnɲaju tigɛra Mali kɛra yɛrɛta ye u fila ye ɲɔgɔn bolo minɛ ka taa assemblée la ka taa députéw sigi u k'u ka lajɛ kɛ olu fana ka loi voté k'a fɔ ko Mali kɛra yɛrɛta ye a kɛra ten de nka an da ka kan ka se fɛn dɔ ma sani o don ka se ko dɔ tun kɛra an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka jamana an ye fara ɲɔgɔn kan min ɲini 46 hali bi an k'an ye o k'an ye o tuma na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲini yalasa farafin jamana ka fara ɲɔgɔn kan an ka fanga sɔrɔ
a fɔra de ma ko fédération du Mali an ka ɲɛ sirila farafin jamana minnu sɔnna ma a don tiɲɛ farafin ye wali tubabu député fɔlɔ min sigira an ka jamana kɔnɔ o kɛra Filidabo ma drapeau jeni indépendance don dɛ indépendance don Filidabo y'a kɛ a ɲɛ ma a tun bɛ jama la a sɔnn'a ma an y'a ta ɲɔgɔn fɛ an y'a baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ franc malien dilannen de Filidabo wulila a donna jama kan a donna jama fan jumɛn kan i bɛ jamana kɔnɔ bonya b'i kan karama b'i kan i ka sara bɛ ministre sara doublé a fɔra i ye n'a ka di i ka taa baarakɛyɔrɔ la n'a ka di i ka to so i ka sɛbɛnni kɛ cogo min ka di i ye ni fɛn kɛra jamana kɔnɔ min ma di i ka kan k'a kɛ cogo di i bɛ bɔ ni jama ye wa i bɛ taa ɲɛmɔgɔw yɔrɔ a ka kuma i kɛ hakilila yira a ka minɛ a kana minɛ a bɛ kɛ cogo di hakilila ni bonya b'i kan ni karama b'i kan ni hakilila min na n'i la n'i tɛ se k'a to i kɔnɔ n'i tɛ jɛn n'a ye i ka kan k'a fɔ a kɛbagaw ye k'a fɔ nin min ye nin ye ne ma jɛn ni nin ye n ma sɔn nin ma a b'a ɲɛfɔ wala a ka bɛn wala a kana bɛn bɛnbaliya kɔfɛ n'a jɛra i jama labɔ nka taa n'o cɛ n'i ye jama labɔ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ ɲininka i m'i sara mɔgɔ la e taara i sara ambassade de France de la k'a fɔ ko n bɛna jama labɔ n'i ye jama labɔ est ce que France bɛ n dɛmɛ n ka fanga sɔrɔ wa hakili la o tɛ tilennenya ye dɛ o de y'a to Filidabo donna jeni kan a donna commerçant kan commerçant ɲɛmɔgɔ tun ye an fa Kasum Ture de ye Maba Kasum ala ka hinɛ na mɔgɔ tilennen tun don cɛfarin tun don cɛntigi tun don n'a y'a dusu bɔ fɛn min kama a b'a wale kɛ RDA tun don a ye RDA dɛmɛ ka yɛlɛ nka commerçant don mɔgɔ ni i ye nafolotigi ye ni mɔgɔ donna i ni hakili cɛ i ka nafolo kunko kama a tigi b'i sɔrɔ fili donna Kasumu kan k'a yira k'a fɔ Kasumu e ni commerçant bɛɛ a ye ban franc malien na parce que wari tɛ a kana sɔn k'a ka wari falen wari su la franc CFA de ye wari ye ale kalannen don cɛkɔrɔba don a bɛ ko dɔn n'a y'a fɔ commerçant ye min ka nafolo matarafali ka d'a ye a bɛ sɔn wala a tɛ sɔn a bɛ sɔn mɔgɔ min b'a lamɛn a b'olu fana lasɔn o de y'a to a ye dabanani labɔ ka firi commissariat kan fili donna jɔn wɛrɛ kan a donna Libanɔ Siriyaw kan ni bi tɛ Surakani jamana o jamana n'i y'a essayer k'i ka sɔrɔ k'a latilen k'a labaara a ɲɛ ma Suraka b'i malo tɛ ka bɔ i ka jamana kɔnɔ hali sini ni jamana ferekera ni corruption b'a kɔnɔ namara b'a kɔnɔ Surakani bɛ na i cogo i ka jamana kɔnɔ parce que sɔrɔ bɛ k'o kɔnɔ namara sen fɛ donc fili donna Surakaniw kan k'aw fɛngɛ ka fara an kan an bɛna koni dɔ kɛ a y'aw fanga fara an fanga kan n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka profiter o la ka fanga sɔrɔ Filidabo donna jɔnw yɛrɛ kan a donna ancien combattant kan ancien combattant ye mun ye a donna o tun ye mɔgɔw de ye minnu kɔrɔla to ka armée kɔnɔ fo ka taa se retraite ma a donn'u kan ni kan jumɛn ye i ko aw ka pension bɛ bɔ Faransi de kan na n'aw jɛnna n'a ye franc malien ko in ka to sen na Faransi b'i ban k'aw ka pension bila ka na o tuma na aw ka dahirimɛ a sɔrɔli a bɛ ban aw bɛ kɔngɔ aw bɛ lajaba aw bɛ malo walasa aw kana malo a ye wuli aw ka fara an kan o mɔgɔ catégorie fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ jama la ka manifestation kɛ u ma taa k'u bɛ marché dɛ u sinna commissariat de ma ka commissariat attaqué ka ci ka tila ka ɲɔgɔn kɛnɛ minɛ u sinna yɔrɔ jumɛn u sinna ambassade de France de ma ka taa ambassade kuru kɔnɔ ka France drapeau k'a ta k'o embrasser ka Mali drapeau ta k'a fili duguma k'i sen da kan k'a tereke ka tila ka kule u kanjɛ la vive la France avant le Mali n'o kɛra hali bi sɔgɔmada ni maliyɛn min y'o kɛ hali ni bonya b'i kan hali ni ye cɛkɔrɔba ye hali ni ye cogo cogo ye i kɔni i bɛ dara ɲininka o de y'a to u minɛna k'u dara ɲininka ɲininkali de ye a jɔyɔrɔ la u ka kan ni ɲangili ni jama y'o décédé ɲɔgɔn fɛ a ko kɛra ten de ne bɛ min dɔn a la o y'o de ye n bɛ min fara a kan Filidabo ye ne fa de ye parce que ne faw fila don Filidabo ye ne ka bonyamɔgɔ de ye parce que mɔgɔ kalannen don Filidabo ye mɔgɔ de ye min kɛra ne Amadu Tarawele fɛ a tun bɛ taa ne ka bureau kɔnɔ baro dɔrɔn kama o de y'a to a minɛlen a goyara mɔgɔ ye a goyara ne ye ala de ye n sere
a bilalen kaso la Modibo ye wele i ko Amadu e de bɛ libéré kunna fili dabo ka livre feereta bɛ libéré kɔnɔ ye i kana sɔn nafiw ka don ka don i ni hakili cɛ k'a fɔ ko fili minɛna a donna kaso la i tɛ a ka livre feere tugun i b'o bɔ feere sira kan ka a bila magasin kɔnɔ wali k'u jeni kana kɛ dɛ fili ye wale min kɛ politique sira la a ye wale min kɛ a ma ɲa o wale de ɲangelen don fili ka livre ma ɲangi dɛ fili ka hakilila ma lagosi dɛ o tuma na a ka livre feere a ɲɛ ma o tuma na san o san ni san yɛlɛma sera n'i ye compte kɛ a ka livre bɛ nafolo min lase a ma i kana di comptable ma i kana di secrétaire ma i kana di planton ma i tɛgɛ ani fili tɛgɛ san o san taa a yɔrɔ ɲini n'a bɛ kaso min na i ka wari d'a ma n dun y'a kɛ ten fo ka taa fili se a saya don ma. Aba kaso ko adamaden ko dama tɛ kɛwale de ko don kɛwalew ma ɲa kɛwalew ma bɛn nka min juguyara n'a bɛɛ ye saya y'u sɔrɔ kaso kɔnɔ a tun bɛ se ka kɛ u b'u ka ɲangili kɛ i komi Musa donna kaso la tuma min n'a sariti dafara u bɛ bɔ u bɛ labila peut-être ko nɔ wɛrɛ bɛ k'u ye komi Musa bɛ cogo min bi Musa bɛ palais ba kɔnɔ so min sanna 380 millions k'a ladon a kɔnɔ ka bila a kɔnɔ k'a yɔrɔ climatiser ka jardin ba k'a kɔnɔ i bɛ taama kɔnɔ i bɛ taa fɔ baji kɔnɔna na fleur bɛ fan bɛɛ gardien bɛ kɔrɔ ni tile bi worodugu ni kɛɲɛkɛ k'a garde su ni tile cɛ 12 Mali y'o doni ta ka tila k'a ka nasɔngɔ garanti ne ma fili 280 kalo kalo ka tila ka essence ni chauffeur ni voiture bila a ka disposition na mais o bɛ kaso de kɔfɛ nka ni sɛ ma jɔ k'a makɔnɔ fo ko nana se i ni tora la a kɛra kasara ye filiw sali kaso kɔnɔ a ma bɛn ko ɲuman tɛ a ma ɲɛ jamana ma a ma ɲi fɛnɛ an b'o kuma fɛnɛ fɔ ka da kumaw kan. mɔgɔw bɛ mun dɔn ko Modibo ye fili dabo faga fili dabo ye mun kɛ fili dabo ma faga Bamakɔ a ma faga Bamakɔ masuruna la saya ye fili dabo sɔrɔ yɔrɔ min o ni Bamakɔ cɛ o ka ca kilo 1500 ye a kɛra Kidal burusu de kɔnɔ a kɛra cogo di an ka kan ka dɔ ɲɛfɔ a la ka sababu kɛ fɛn min tɛ ɲɛfɔ don bɛɛ n'a don sera dɔ bɛ fɔ a la dɛ fili dabo tun ye mun kɛ fili dabo tun ye mɔgɔ ye an b'a fɔ cogo min hakilila fɛɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ dɔ fɔlɔfɔlɔ de tun ye fili dabo ye fɛɛrɛtɔn o de ye politiki tɔn ye politiki tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ kɔ nka fɛɛrɛ y'o la fɛɛrɛ jugu bɛ yen fɛɛrɛ ɲuman bɛ yen fɛɛrɛtɔn fɔlɔfɔlɔ min sigira an ka jamana kɔnɔ fili dabo de y'a sigi a tun tɔgɔ ye ko PSP sigilen ni fɛn o fɛn tun ye député o wagati la fili dabo ni jamanatɔw ɲɛmɔgɔw Houphouët-Boigny Côte d'Ivoire Surumi ka Apeti Dahomey olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ pari min kɛ u y'a yira k'a fɔ min ka ɲi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kulu kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ko u jɛnna n'a ye o tuma na k'o tuma na lajɛ bɛ taa kɛ min dɔw ko Senegal dɔw ko Côte d'Ivoire fili dabo wulila i ko ayiwa ne bɛ a ɲini aw fɛ lajɛ ka taa kɛ Bamakɔ ne b'aw invité Bamakɔ lajɛ nana kɛ Bamakɔ o de la o lajɛ o tɔgɔ ye congrès de 1946 donc n'i y'a ye congrès kɛra Bamakɔ fili dabo de y'a a ɲini tɔw fɛ u ka na Bamakɔ ka na congrès kɛ nka congrès waati sera k'a fɔ i n'a fɔ yanni tile 3 congrès bɛ dayɛlɛ Bamakɔ France ministre o min tun ka baara ye ka France coloniw kɔlɔsi n'a tɔgɔ ye ko Maurice Moutet o ye fili dabo wele a ko mɔgɔ ninnu bɛ taa ɲɔgɔn dalajɛ e ka jamana de la a ko awɔ ko o tɛ se ka kɛ n'u taara dalajɛ u bɛ taa baara min kɛ o man di France la o tuma na wari filɛ avion filɛ i bɛ don avion kɔnɔ i bɛ taa joona Bamakɔ i bɛ taa congrès saboter a kana kɛ fili dabo y'o wari minɛ ka na Bamakɔ wari minɛnen kɔfɛ dɔ y'i da siɲɛ k'a fɔ Houphouët ye k'a fɔ a cɛ min y'aw invité Bamakɔ a y'a janfa dɛ a ye wari minɛ
u feti ye filidabo ɲininka ko yala i ye wari minɛ a ko n y'a minɛ kɛ filidabo ka sɔrɔ na bamakɔ badaji kɛnɛba kelen kan ka jama lajɛ ka jama lamurti mɔgɔ si kana sɔn nin kɔnkɔn a ka kɛ bamakɔ yan filidabo tora kuma la u feti nana ka na a kɛrɛfɛ a ko n kɔrɔ i ka kuma fɔ i tilala n fana bɛ se ka kuma jama ye wa a ko n jɛna n'a ye u feti wulila k'i jɔ ka kuma jama ye u feti y'a ɲɛ bɛɛ walawala jama ye jama ko o tuma na ko kɔnkɛrɛ in a bɛ kɛ de o tuma na olu ba a ko ɲɛ la filidabo i bɛ jɛ n'a ye de kɔnkɛrɛ bɛ kɛ o dugusɛjɛ kɔnkɛrɛ dayɛlɛla mɔgɔw tilara ka taasi kɛ ka kari k'ale ta k'a bila kɔnkɛrɛ ɲɛfɛ k'a kɛ perezidan ye k'a ka kɔnkɛrɛ dayɛlɛ a dayɛlɛtɔ a ko aw ka kɔnkɛrɛ jama ko ayi an ka kɔnkɛrɛ ko aw ka kɔnkɛrɛ ko an ka kɔnkɛrɛ aw ka kɔnkɛrɛ an ka kɔnkɛrɛ ayiwa n jɛna n'a ye an ka kɔnkɛrɛ mɔgɔw ka sɔrɔ ka tɛgɛ fɔ a kɔnɔ kɔnkɛrɛ ka daminɛ o la kɔnkɛrɛ labanna mun na a labanna min na ka a wulila hakili jagabɔ tɔn ani taasi tɔn dɔ la n'o tɔgɔ ye ko RDA RDA sigira o kɔnkɛrɛ de sanfɛ ka o fɛ kɛ o perezidan ye ka u ka dankan kɛ filidabo ye filidabo jɛna n'a ye a dugusɛjɛ bɛn kɛra min kan ko jamana o jamana i ko an tun bɛ cogo min n'a bɛ fɔ a ma ko Sudan a bɛ fɔ Laginɛ ma Guinée française Sénégal Côte d'Ivoire ko jamana kelen o kelen taasi tɔn fɛn o fɛn bɛ yen fɛɛrɛ sigi tɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko parti politique k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye a waati la tɔn minnu tun bɛ Sudan kɔnɔ yan o ye PSP o ye fili ka tɔn ye bloc o tun ye Konate ka tɔn ye Mɔmadu Konate ani parti démocratique soudanais o tun ye Idrissa Jara ka tɔn ye a tɔn ɲɛmɔgɔ saba u ye ɲɔgɔn ye ka jɛ ka tɔn sigi kɛ k'i kali ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ n'o ma don jɛ in na an bɛ danga ta o tigi ma an bɛ lagosili se o tigi ma bɛɛ jɛna n'a ye fili fana jɛna n'a ye mɛ fili jɛna n'a ye o dugusɛjɛ gouverneur tubukɛ min tun bɛ Kuluba n'a tɔgɔ ye ko Lowo o ye fili wele ka taa Kuluba ko kɔnkɛrɛ in kɛra i ma se k'a bali o ka bɛn sen ma ka Sudankaw fana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu kelen ye ka tɔn kelen dilan ko Union Soudanaise i donn'o fana na o bɛ se ka bɛn cogo di bɔn fili y'i kɔ yɛlɛma ka tila ka na ka bɔ Union Soudanaise RDA la ka PSP créer kura ye o tuma na jamana in a fɛɛrɛ tɔn sigi a sigira o kan de kan o cogo de la k'a ta don na filidabo yɛrɛ ka denmisɛn dɔw tun bɛ yen n'o tun ye a yɛrɛ ka tɔn ɲɛmɔgɔw ye n'a dɔ tɔgɔ ye ko Ablaye Singare a dɔ tɔgɔ ye ko Tumutu Kulubali a dɔ tɔgɔ ye ko Amasere Ndure a dɔ tɔgɔ ye ko Ibrahima Sango a n'a nɔla kamalen misɛnnin fɛn o fɛn n'u tun kalannen bɛ o waati la n'u tun bɛ PSP la olu bɛɛ jɛra ka bɔ fili ka tɔn na a don de ka yɛlɛma ka taa Union Soudanaise RDA la a daminɛna ten de kabini a daminɛna o cogo la fɛnɛ don o don mɔgɔ de tun bɛ bɔ PSP la ni min y'a faamuya k'a fɔ ko PSP o ye tubabuw ka lafasatɔn ye RDA o ye an maliyɛnw ka lafasatɔn ye mɔgɔw bɔra kelen kelen fo ka taa tɔn kɛ tomo ye ni élection min kɛra élection mana kɛ dɔw bɛ bɔ PSP ka jama la dɔw bɛ fara RDA ka jama kan fo ka na kɛ RDA bɔra minorité la ka kɛ majorité ye majorité tɛ dɔwɛrɛ ye min ka jama ka ca ni bɛɛ ta ye RDA ye majorité sɔrɔ tuma min k'a fɔ siga t'a la tɛrɛmɛli t'a la sɔsɔli t'a la o tuma na PSP yɛrɛ ɲɛmɔgɔw u y'a daminɛ sa ka don RDA la a fɔlɔfɔlɔ n'a y'a tɔgɔ ta o kɛra filidabo yɛrɛ ye a ye lajɛ kɛ a ka so kɔnɔ ka mɔgɔw lafaamuya k'a fɔ ko bɛ yɔrɔ min sisan an k'a bɛɛ dabila bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka don RDA la a don na
a kɛra san 1959 san 1950 ani 59 a kɛra don min na filidabo ye papier min signé aw minnu bɛ salle kɔnɔ a filɛ nin ye a ye lettre kɛ ka ci Modibo Keyita ma k'a fɔ ko ne filidabo n b'a a sɛbɛn aw ma n ka tɔn tɔgɔ la k'a fɔ n ka tɔn jɛra n'a ye tɔn ka fara aw kan a mɔgɔ bɛɛ ka don RDA la ne filidabo de ko ten o sɛbɛn filɛ nin ye o kɔfɛ tɔnden bɛ yɔrɔ yɔrɔ kan sera bɛɛ ma ni min tɛ kumakan ye o ye sɛbɛn ye ko PSP bɛɛ ka yɛlɛma ka don RDA la o de senfɛ Amadou Diko a y'i to Paris ka lettre ci Modibo ma a lettre filɛ nin ye minnu bɛ salle kɔnɔ yan a lettre filɛ nin ye lettre a tora Paris de k'a ci i ye lettre min sɛbɛn Paris k'a ci Bamakɔ y'a dɔn o tɛ lettre ye ni i jagoyara ka min sɛbɛn dɛ n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ yan a bɛ se k'a fɔ ko a bagabagara de a sirannen a donna RDA a ma kɛ ten a yɛrɛ de y'i to Paris ka lettre ci ka na ka don RDA la o de la RDA kɛra tɔn ye fɛɛrɛ tɔn min maliyɛn bɛɛ donna la mais bɛɛ donna la n'i yɛrɛ kumakan ye mɔgɔ ma i jagoya ka don a la an kɛra kelen ye o de la o kelenya o de y'a to an ye fanga ta ka jamana tila ka bɔ tubabu bolo jamana tilalen fili bilara mɔgɔ kalannen don a kɛra conseil technique ye ministère de l'éducation kalansoba ministère la Abdoulaye Senghare tun ye ministre de l'éducation ye ka filidabo kɛ a ka conseil technique ye mais conseil technique min don fɛɛrɛ taara k'a sin a ma minnu ye bonyaw ye minnu ye karamɔgɔw ye minnu ye fɛn ye min a ka kan ka mɔgɔ fa o ye mun ye ministre ka bureau tun jɔlen bɛ ministère de l'éducation du kɔnɔ a tilebiyan fan fɛ u ye sangaso wɛrɛ jɔ filidabo ye k'a ka bureau ani ministre ta u damakɛɲɛ u jɔjan ye kelen ye u fɛɛrɛ ye kelen ye u kɔnɔ mɛbili ye kelen ye ka tila ka mobili san filidabo ye min ɲɔgɔn bɛ ministre bolo ka chauffeur d'a ma ministre bɛ essence dama min sɔrɔ k'o ɲɔgɔn d'a ma a ma dan o ma jama ɲɛmɔgɔw y'u hakili jagabɔ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba don a delila hɛrɛ dɔw la parce que a delila ka kɛ faransi député ye o tuma na a ka kan ni a ka sɔrɔ n'an ma se ka fɛn fara a kan an kana foyi b'a la o tuma na o waati la faransi député sara 280,000 de tun don 50,000 ani 60,000 u y'o kɛ filidabo sara ye nka o san na Mali ministre union socialiste RDA ministre ka a daminɛ Abdoulaye Senghare yɛrɛ la olu tun ka sara tun tɛ 20,000 bɔ o bɛɛ kɛlen kɔfɛ u tilara ka filidabo yamaruya n'a ka di ye i bɛ se ka na baarakɛyɔrɔ la n'a man di ye i bɛ se k'i ka planton bila ka na ni lettre min nana kɔfɛ k'i ka courrier ta ka taa d'i ma n'i nana wasalam n'i ma na fɛnɛ wasalam bonya don n'i tor'o kɔnɔ jamana dilala ka jamana baaraw boloda ka jamana fɛɛrɛw siri ni fɛɛrɛ sirila o kɔnɔna na min ye ka Mali wari labɔ ka fara maliyɛn dilan n'a ma bɛn i ma i ka kan k'a kɛ cogo di i bɛ taa ɲɛfɔli kɛ i ni ɲɛmɔgɔw wa i bɛ taa ɲininkali kɛ wa wali i bɛ girin ka to i ka so k'a fɔ nin ko in n bɛ se ka ko dɔ k'a sanfɛ o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye fanga in bɛ firi ne bɛ yɛlɛ fanga la n b'o kɛ cogo di n bɛ se daba naani na n bɛ se jagokɛlaw ma n b'a fɔ jagokɛlaw ye jagokɛlaw fanga maliyɛn dilanlen filɛ nin ye wari min don wari tɛ dɛ fɛn namaralen de don ne mɔgɔ min y'i ka CFA ta ka falen o wari la fu de b'i bolo i ka nafolo bɛ tiɲɛ na